Ameta République Centrafricaine konnana koni mama sa koko belangelen jurubi la koyi kerepe mobi ngumba ni ale uka fanga ngwara dabaye falai kalata surunyale min filani ufei no kanga ke December kalo nata no jamana kuntigi kalata yi fanga ngwara dabawo kerno ka fo belangelen shoni makaroni nye ni wati na Centrafrica ufei nga balala na ke munye Mamimbe ni oye uka fanga ngwara dabaye no ekerebe mboli ngumaye aye kuma fo kuma mi atse ka datlo ka wa ka gele kosebe ambe hagato nyini ke aname ba fana da fogo kelema ale de ko ku ka jamana ko ye sunguruba jamana ye ko jamana don yere fana ye sunguruba ye falai ni pmai adigira Centrafrique ka ula sabula ulu bolo fanga nyini ni fanga ta ani fanga jaso o manga keo makata fenfo minye pma nye ablala bololo sanfe kiwara charno ya charga ta famba jilenfe mami yere flene na ninge falai ayake jouer kalo tle muga ani duru uka prima arrondissement konana bangi ka ufi baro sigi senfe dleki jema mala mikro ba bulu abekal dara gutige ke ashina ki tolate kasingu ka jamana den bela jilen neni kuka jamana ren neni ka jamana buruja minye pma nye aye bololo sraw mine ginyi uka jamana konnana falai uya yira ka foko aye ni minge bangi ka ufi ninte benbi ninte bensini politiki ko ye jamana be mungila jamana den be mungila mawbe fanga nyininke wake ni sharia yi udongo nu seko koni ne ato ulu ya foko politiki ko ulu ta ketugo sugu do fe ko chero ibe fanga nyini ibi ka fela fo ibi haklina fo nga kani yere keina fo ko mami mbora yoro de kana ki keina fo ite ko kalama nazarala ka obe baraka tugumina ulu ka ko nu ka tabi obe ta tugumina ko ka ta osrafe ko ti koye ko mini krepe nguma yo ke mamindo fanga ngwara daba do aga berebere to oye BRDC ayeni walia minge uka jamana konona kalo tle muganu duru bela jele mau tarakoi ola saw ya ira saka foko ay walia nyere fo kinye shino tuka gendarmerie nationale makoi minye ni fenye koni tegekera ni suku ka sisa falai kibe puma be fambe ha umagara opuzama ma tsegi yaklina fo ko yala ma ko nani haklina wa ka jamana bela jele neni tantugula ka minye ko fo ka nyesi jamana kuntigi ma minye sharia ye ku kanga boli kamalenga koi nga uya ira saka fo ko ma shitaro nga fo ayeni kuma nu soro mi ayeni bomi fo kana ni fo jamana do ma ko to ko fanga nyini ye Niger nin ko nyanai aye akara jamana na mauma to aka teme wasa ko mo sigile no nga kamale a fala ko nazara jamana ba ko de ika mau otanga otewa ha otan mau lube feme ko obe be sharia do ko yalama ayare ba doncho ay min fo ni na be na tebe abebo kabila ula abebo dula kani dafa jamana na tantugo la ulu bolo akasegi akwa aka yafa nyini koi na ma yafa nyini ani ulu tsega ke ko mume ma abla ni na falai fanga nyini ye chie ye danganga yila ikanga donga foko dando be tsego ke ni ye nyema ye ni joro bibulu ibe jamana mara ngane ba fe ka jamana mara kika ni kuma sugu nunu foli ye ka to peu minye mboli ngumaye ko ukanga nyini ka nyangi wani wati na seben fefebe ni bara fefe kera no bina ni basigi ni lafia ye ayo be kon aya ira shien chama ka ira ka foko minye jamana nyere de manda aye fiu ngale du ma fe ka ke jamana nyama ye ko minye ma ko foli nye falai no ye mbeli ngumaye ko akoni ta fo ka be ke jamana kuntige tantugo lawo ko to ajira abiso ko neni abiso ka fembe fo oma nga minye beni kilinyani basigi ni femu be sena ko koni akado nga foko odo baraka koi ko akana fili ayere mafio ka foka bana na yere ke nanzara ka lafasa bayi uluga jamana ka sora amasola mamindo koni yere ajate mine fana bara feve kera no sigira senga tafe oshika nye na tuguni wa miye maraka tuguni ma dugudo mesaka bentugo mina ko ato shila koi akoni nga milina na ga fe minye kabini abora France ni États-Unis falai kwa dongolo adondugo bela jelene falena akuma tugo falena wele mada kata yelema ma abo kef ye nga minye ni boli nye a koni mabe uga jamana do ma de minye twazira ye na lebe fangala ni wati na ale santan soro
tiɲɛ don kalata natɔ don maa t'a dɔn a ko bɛna wolo min na min ye a ka manda filanan in ye ko o bantɔ don san 5 laban a b'o de la nin ye wa ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin kuma sugu nin waleya sugu ko min ye ka nin ko sugu ninnu kɛ k'a ɲini k'i bɛ jamanakuntigi tɔgɔ tiɲɛ ko a ka gɛlɛ i ka se sɔrɔ o la sa ko a ɲininen don kamalen fɛ Falaye u ka dugudenw ko a ka bɔ ka kuma in sigi fɔbaliya la n'a bɛ fɛ kɔni a n'u ka ɲɛ sigi la n'an bɔra Centrafrique an bɛ segin ka na